بدر أنور الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. إن شر الدواب تمرأ بدر الناني. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye tarata suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shaharu safaru minye hijra sankalo fulana bisuinye o wolon fulana miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani tele sankalo konontonna bisuinye watani nani nay ambe dawda bugu masjid razaq wambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كداب آل فرعون والذين من قبلهم إلى آخر الآية. درست من أنجر آية منك وذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة نعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. bi aya be wuli kadabi ali firaun alako makka kafiru fulede ukabara chogo ku misaliya be komi firauna na ka jamaka lahala walladina min qablihim ani mu'minun temena firauna na ka jamanye kajabu bi ayati rabbihim nunun be yutigi alaka ayaw galon tigayade fa ahlakinahu bi junubihim ne ala yu halakinu ka junubu sababu ye wa aghraqna ala fir'auna na ka jama nyo oto jikono nye uluto jikono wa kullu kanu zalimin men nimbe kera to nyalikilade fir'auna na ka jama ani munun temena unye ani makka kafiru abekera to nyalikela de odeya to ne ala yula jaba o ko fa ayam min kala na ala ko inna sharra dawabi indallahi ala ko fimu fe ni abe tama dugukolo indeka akhbara taala anna sharra ma dabbala wajhi ard ko fimu fe na bake katama dugukolo indeka ko min ka juguna beye humul ladina kafaru o yede mo munun kafiriyara danfide na be tama dugukolo indeka min ka juguna beye o ye kafiride wada to ala ko inna sharra dawabi indallahi danfin be juguma ala fe munun be tama dugukolo ka alladhina kafaru munun kafiriyara de kafirinde ka juguni danfin be fahum la yu'minun kafiru utelli man yafana utelli mania alama kafiri min latige ko akalli mania fo katasa atelli mania
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون الذين ولود كافروا دو آهدت منهم نينو يلاهدو شري ثم ينقضون عهدهم في كل مرة شو نينو يلاهدو شري وبا برتو ولو كافروا دي جوغو يوي نونو يلاهدو شري وقتي وبا يلاهدو نغرجا كابرتو وهم لا يتقون ولو تشر على أي لا يخافون من الله في شيء ارتكبوه من الآثام نو يجنبو كي وتشر على كافروا نو يجنبو كي وتشر على فإما تثقفنهم في الحرب فشرر بهم من خلفهم لعلهم يذكرون فإما تثقفنهم في الحرب ala ko cidema ni ferela nonu makelela iyu soro kelela ka she soro uka kele yorola fasard bihim man khalfahum kele jugu ya ukade fo ulu ka faga chogo anu kele chogo beke sababu ya mugo munun bulu kofe una hakili soro nuye ka waju nuye kana hinnu la de ni ferelu la yoro iyu soro ala ye she diuma ukaye kele juguye uka uku faga kosobe de fo mogo munun be ulu ko una wajuni uluye uluna nyanginuye kajanga katanuye la allahum yajakkaruna la alla odola una ke sababu ye una miri katasi ka hakili so ni kuni ukele ishe soro uka kana hinnu la de kele juguye uka de fo mogo mu kafiru munun be ulu ko fe no yo kibariya me ulu fana nasirani nunun tay adola fana una miri una tasu be komi na una tabila وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين وإما تخافن من قوم خيانة على قتشيدما nisirana kafiru munu lahiru be inuche isirana ku benu jamfa kana to ku jamfa de fam biji ilayhim ala sawai e fana kal lahiru fili katuma abbe ka ke kelenye ka do ko lahiru tani ngonje nisirana ko kafiru min lahiru bina che ma ba fe ka kana i jamfa kana bilaki jamfa ka feri made ayirala ika wole sisa ewa ika do ko lahiru tinniche abbe ka ke kelenye lahirun tanyala ale kado lahiru te e kado lahiru te abbe ka ke kelenye o donila me kanato ati jamfade inna allaha ala la yuhibbul qa'inina ala te jamfanti fe harini ko bini kafiri dece hatta law kana fi haqqil kufar la yuhibbuha aida harini jamfa ni abini kafiri dece harika kafiri jamfa ala te jamfanti fe harini ye kafiri de jamfa ala kurite jamfan sife jamfan bora kafiri de ala te jamfan fe jamfan bora silama de fe kata kafiri ma ala kurite jamfan de ate jamfan kurife de chogoshi donc ni sirana ko min bi jamfa e kana teliya ka jamfare ayira la doro ko lahidu tinnice abbe ka ke kelenye lahidu baliyala ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا على قتشيدما يا محمد أقول محمد كنا ميري كم مغموني كافروا يه كنا ميرو كو تارا كندا ده كنا ميرو كو كافروا تارا كندا كونتشولا أي كافروا بينك من اليد كرو ubinka karabali koro ubinka minani koro kana miri ko kafiru tara kanne alada innahum la yu'ajjuna kafiru tenne da yoroshi uteta yoroshi nu benne alada ubinka minali de kono ubinka karabali de kono ube bara jugo ke kana miri ko tara kanne alada umata kanne alada de ubinka jende koro ubinka minani de kono
ayawre lalako am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna sama yahkumun alakum mu'minun bake kabara jugu kewo yalu ya miriwa ko tara kanne ala dadewa alako ni bara jugu kala minyo miri akuye kiri jugu kiri oyede mo siteta kinne ala da ayawre kun alako la tahsabanna alladhina kafaru mu'azzijina fil ardi alako mo kana miri de mo munun kafiriyara o kana miri ko ni ala deseru la dugu koloinga o kanu miri de ma wahumun naru wala bisal mashiru alako kafoyoro nyogon kafoyoro jahannaba tasumade ni mo min tara jahannaba kala banyoro juguyara ayawre kun alako لا يغرنك تغلب الذين كفروا في البلاد على كوتشي دم مؤمن كافر يرى وبيت كان شغني يلما من تدغوني نيغونچه او كني مرسده متاع قليل دام فتني ددو ثم ماواهم جهنم وبئس المهاد وكفي مبا بفرانيغون كجهنم كنو من فين سراو كرو وكفي سفين جو يرى دونك هذا مرسي ala soso la si kafiri si kana amiri ko ibe ala kuta min ibe ala soso min ibe kafiri ya min ko itara ka ala daube ala desirila ikano miri ibe ala ka minadi de kono ikamina wakati de masha bolo وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وَإِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ أَلَكُمْ مُؤْمِنُونَ أَقْوَيَا لَبَّ كَافِرُونَ أَشَكُوا بِاللَّبَّ كوكي أيوكي كَكَافِرُ مَكْرُ أَشَكُوا جَمَعَ مِنْيَ كَلَ تشيروا كَلَ مِنَا دوا كَكَلَين كَلا دوا كَكَلَ كَلا تشوكو كَلا أَبِشَكَ موي لا شكوا بفيمو فينا كَنَفَنَلا kalabbe kafiru nye ku kele ayo kede min fule ni nye chide nyere ye nin tawsiri anye an kan ka shembe ni fanga minke ka kafiru nye shigi chide tilela binye fili de tumbe chide ko ala innal quwwata ramiyu ala innal quwwatan ramu chide ko fanga min fule ya ni ala ko ye fanga min bila kafiru nye binye fili de do ka binye filili ko la dege jiya ko la dege ala kule ka fanga min foya o yede ka binye fili dege ja ako la dege ko bila kafirune kide nyere ya tawsiri binye kala fili ko la dege ka dege jiya ko la dege me abe kele minan beta parce que kiden ka wakati kele tumbe kene binye kala wude wori ato tawsiri kala ko sisa munu fananye an fana ka sisa ka kele minan wuye abe silamau ka an labbe ka kele nyumau kele minam nyumau ko de nyini ko bila kafiru kele nya sisa an fana ka kele minan wuye munye an fana kanka udilan chogo de ladege ku boli chogo ladege ku gosi chogo ladege puru ko bila kafiru nya an fana ka odeke donc me minye binye kala filmin fulen nye ciden ko o kala dege kele mina munum be sisa hadisa do nana jinyal laba ala ben nimbe jo kele bel laba ka keni showde fana ni bamuru ani binye kalaw o benake kele bel laba ka keni ode ala bena nin kele mina nunu ala bena bejo wati bena abebe jo ciden kele la kele tumbe ka ke chogo mide kele imbel laba ka ko chogo kele ndela abeke soude kani bamuru ani tamaw kelum belaba ka keni ode donc ala ko labben ka ke kafiru nye akamoyen bela abese labbe chukula ni kele mina koni de do na be kafiri kele aya belabbe unye asheko hake bela o min ribatil ghayli ani aka sow fana shiri
aka sowu mara ka sowu siri ku mara ka labbe kafiru nye turhibuna bihi aduwallah so munun nabe alaka jugu lasira nuye wa aduwakum ani awyere ka jugu donc ala ya yira aya kono ya mu'mini silama wakati be ikake chogo ya dela chogo ya ka soro bolo mimbe kafiri jatigere o muni kanka ko chogo dela mi silama yire de kerasa munye hari jahadu aya uye ube jahadu chogo ni do yire tumbe ulu bo qur'ana koro ka joshi ni asoni ka bo qur'ana kono bo qur'ana kono tanke ba fe silama be yoro ni kafiri kanka ke kelenya mankan kana ke ani nyogonche do be nu tumbe se ka jahadu aya nunu bo qur'ana aya kono ba bola kasur mu'mini silama tugu yede kanka suru e bolo wakati be nimbe kafiri jatige ala jugu de kafiri e yere jugu de kafiri silama shikana bila inni la ko e kanu bagay kafiri ubi deme bagay kafiri ubi teriye kafiri silama nimbi kun kono nimbi hakilila eye silama min ka hakili madafa eye silama min ma ka dina nyado eye silama min te keleya aka dina la ata ka dina fe kafiri ye ala jugude kafiri ye silama jugude fukata kafiri tubi ka ke silama ye atese ka silama kanu abada atese ki deme abada ala yere de ko ala jugu o be se ka kanu chogodi o be se ka edeme chogodi kafiru be nyogon kanu ira silama wula o be deme ira silama wula no ma bo aka dina la o ba bo aka jianya na mayako ulu yere ya ko lu ka terite mo yo kafiru yere yo fo dala ulu ka terite mo yo de ulu bu ka antere no kan na fare fe aw munun ta yere kalama de aw munun ta ka dina kalama de aw de ba fo ko aka kanu bagaw do ka ka deme bagaw de ku tilele no de ku ewa ube hadama de hakke do ala ku ka juguni jiya damfembe o be aya o kala aya o kolo ewa ala ku aka labbe munya ka so usri aka ki tugo de la mimba ka jugun nunun jatige ku lasira kawire ala jugun ku jatige ku lasira kawire jugu ku jatige ku lasira donc so ka siri so ka mara afasamanta kule ka fo aya kono ya aya so usri anana ciden ka hadisa sahalin ko nabi hurata hadisan min nati ciden ko alqailu li salasati rajuli ko so ko abe mugo sabade wali rajuli sitru wala rajuli wijiru ako so be mugo doye sutura mugo dobe o ka so mara sutura do aye mugo dobe o ka so mara ya ma junubude mugo dobe o ka so mara ya ma barajide fa alladhi lahu ajrun ciden ko mugo min ka so mara ya ma saraye farajul rabataha fi sabilillah fatala biha fi marajin aw rawdat waye mugo de aye so mara ala ka siradela ne ka so mara kunya jahadude aye juru janke ka so yin siri dugu koro ferelen dola minye binkene chaman bala bin chaman be yoromi dugu koro ferele bin chaman be yoromi aye juru janke ka so yin siriye fama asabati fi tiyaliha zalika min al marajin aw rawdati o so yin na ka juru jammin fulen nye ni abe bin yoroni mima abe bimbi na abake kaddu ube dugu koro ferele yoro na tarai abake kaddu munu ke kanati law hasanati o bebe sebe so tigi nye barajide walau annaha qata'ati tiyalaha ciden ko ni so inna ya ka juru in fana tige fastanati sarafan aw sarafani na bolila ka teme tintin keleka ube tintin fula kanati asharuha wa awrasuha hasanati lahu asembe no munun to dugu kolo la bolito ani so in fana be abe banakuta bo abebe sebe atige barajide ولو أنها مرت بالنهر فسربت منه فلم يرد أن يسقي به أو النسو ينتمنا كوكولا هر نسو تيجي ملانين أكمي يرمي ناتمنا كوكولا أميناي كان ذلك حسنات له وفنا بسبب سو تيجي برجده
fahiya lidhalika rajulu ajru awa ni ce min fulani ale ka somara waye baraji da ya ama min ka so sirla jahadu kama ni nye mugo fulana wa rajulu rabataha takhniyan wa ta'affufa mugo fulana min ye somara puru soyin ka ke sababu ye kinkari kabo mugo wore ka daba singalima ani soyin ka ke sababu ye nkin yere mina nimbin ka balo nyina ka ninte mugo deli mugo fulana ninde ale aka somara ni ninde wala mun yansa haqqallah fi riqabiha wala juhuriha awa soyin na ba bolo jago mina de la abe jakka yin fana bo sola amanyina jakka boli la soyin na abe soyin ladon ka ladumuni amanyina fana ni soyin ba bolo jago sira de ka naka jago mina de no aba jakka fana bo fahiya lahu shitru so mara ye nin tigima sutura de parce que ale aka so mara de ale yere be se ka balo nyini na itokomi warajulu mugo sabana oyeceye arabataha fakhran wa riya wa niwaa li ahli alislam mugo sabana ale ye soyi mara ale ka so mara kunye munye waso ka waso ani ka yere jira ani ngania jugu kata silamiyama nkan ni soyi mara ni silamiya kele wulila domi nden yela ka silamo kele naye fahiya ala zalika wijru ni so ba tigiye junubude ni so mara atigi ni so mara be ka tigi ka junubu de tuma mi cide nyen nunu fo uye cide nyen ka ko falid mara lidu uye cide nyen ka o fanala cide ko ma anjalallahu alayya fiha shay'a illa hadhihi al-ayati al-jami'ati al-fajjah ako ala mafu jiginka falika kibariyala funni aya mi kuma surmando mi aye kuma caman fara ɲɔgɔn kan ani aya mi ni a kelen de b'a adama kurana la aya mana a nana ni lahala min ni aya mana o ɲɔgɔnna la fo aya o ye juma ye faman ya'mal misqala zarrati khayran yara wa man ya'mal misqala zarrati sarran yara kidan ko fali mara nin de ni mɔgɔ min ye fali mara ni hera de ka hera de kaka o ye baraji sɔrɔ kɛ ni ye fali mara ka ko jugu fana de kaka ibo junubu sɔrɔ donc nin de koso min ye jamhuru ulu tara imamuna maliki ale tara ko hadamaden ka so yeleli ka o ladege ka o ke ka jihadu labbe ki labbe ni jihadu ko so yeleli imamuna maliki ko o de kausa ka teme binye kala filika me jamhuru be minka ulu ko binye kala fili ko ladege o de kanyi ka teme i ka so yeleli ladege donc tuman bun kasir ye nin fo ako jamhuru ye kuma min fo ko de sembantelen do hadisa in koso ala innal quwwata ramu kide nyere ye aya in tawsiri ko binye kala fili de donc ni nyaayira labben ka ke e wa kafiru ye ni seko damayira wakati na kele minan wakati na labbe choko aw be wakati min na doro aka kele minan na kan labbe unye munye doro abode ke ka kafiru makono abode ke ka kafiru shira e mai ko ka bomu atomiki ima yu tafi har islam jamana ko odila nu do sila har jamana min bolo ni islam jamana be shirinya kafiri be jatti ga lende do ube shira o bombu sugu nye choko me o bombu sugu de o de kaka islam o bolo ni kafiru ya me ko ibe bombu min dilade nu te sino gode o bombu sugu yere de kaka silama bolo pour anku lasira ku jatige u kana sino go la yere de yafo wa akharina min dunihim awa ala ko ya labbe mo wore yede ulu fana be kafiru nunun shenkoro la ta'lamunahum aw ta'uludo allah ya'lamu mi ala budo tafsir kalaw ye kuma caman fo ni mogo kibariya la mi bunkasiri ko min ka kene min ni aya in ka suru munafiqun aya labbe munafiqun fana yede ni ala ko aka labbe kafirun ye ka kele minu bilamunye ka so siri ka kele minu nyini kele minu munun be kafirun shira ala jugu shira kaw jugu shira awa aya labbe mogo were wuye wu fana ni kafiru te kele nyu bede ayalla be mo wore wuye ulu be ulu ni kafiru farate kelenye aw te ulu do ala de be ulu do munye munafiqu ye ayalla be munafiqu fana kele kamade
ala ko ma tunfiqu min shay fi sabilillah o ko fi ala nana lasulike ko abi fingo fin nafaqati ala ka sirala de yuwaffa ilaykum ala ba abraji dafakati awma yuwaffa ilaykum fingo fin ni mugo bo nafaqati ala ka sirala ala ba ka braji dafaka dima wa antum la tujlamuna ala tawtonyo ka fu ni gasika ba ka brajila mo fingo fin financial ka sirala la bi sarala ala te mo sitonyo e financement minke e wanda fakatili minka la kasira la ka do tige ka bwala ube ka do na kasika sarala ala to koy mo shila abi ka sara dafa ka di male wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah innahu huwas sami'ul 'alim wa in janahu lis-salmi ala ko cidema ni kafiru mirela kata ko aka kele ka jo ka boni nyogonje iyado antemina la ni kafiru ya la nyini ko bi jamfa ifana ka yiru la kene ka lahiru tinnawche donc ni lahiru boray ni kafiru che sisa aye nyogon kele digira lula ulu yere de yata u yere ma aw ma nyinu fe kafiru yere de yata u yere ma mirela katama ko sisa an ka kele jo an ni ɲɔgɔn cɛ kele ka bila ni kafiru ye nin ɲini fɛ ko kele ka jɔ fa ajina halaha e fana ka mile ka taa ma kɛ kele jɔ wa tawakkal ala Allah kele jɔli kɔnɔna na i ka ko da ala kan parce que kafiru filɛ ni digi kɛra kafiri la u bɛ min fɔ ko seseli fɛ la ou bien ko seseli fɛ hari sisan u b'o cogo la n'u donna kele min na n'a digir'u la u b'a fɔ ko seseli fɛ ka ɲini mais nous ulu de be silamaw ka ayi o te ɲini abada a tɛ dabila dɛ mais n'u y'a dɔn a digirala la yɔrɔ min ou bien a digirala silamaw digirala u ka jarama yɔrɔ min u bɛ na de ko droit de l'homme tɛ dɛ droit de kafiriw de don u bɛ na ulu bila ni ɲɔgɔn cɛ sisan ko kɛlɛ ka jɔ n'u y'o kɛ yɔrɔ yɔrɔ ko droit de l'homme taara u ye militaires ta ka militaires bila kɛlɛbaga fila ni ɲɔgɔn cɛ a digilen de b'u la yoro n'u y'o ka digilen bɛ don n'a ma digiw la u bɛ kɛ suyi a bɛ komi u tɛ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ mais n'u y'a dɔn silamɛw digira u la yɔrɔ min dɔrɔn i b'a ye dɔrɔn u bɛ taa ko seseli fɛ ala ko ciden ma n'u ye u yɛrɛ de y'a ɲini e ka kɛlɛ jɔ mais k'i ka ko da ala kan parce que janfantiw de don ni digi kɛra yɔrɔ min digi kɛr'u la yɔrɔ min u b'a ɲini kɛlɛ ka jɔ ni kɛlɛ jɔra olu bɛ taa labɛn kɛ ji jukɔrɔ parce que digir'u la de u b'a fɔ an ka jɔ an ka taa hakilina kura ni labɛn kura ta u kama donc ala ko ciden ma o yɔrɔ de la e k'a jɔ mais ni e siranna de ko u kana taa labɛn kura kɛ kama ou bien u kana taa janfan kɛ ka aranforosu ɲini kama i ka kow da ala kan ala b'o ɲɛnabɔ i ka kow da ala kan e ka kɛlɛ jɔ bani i k'i ka kow da ala kan innahu ala huwa shamiul alim ala bɛ kuma fɔta bɛɛ mɛn ala bɛ kɛta bɛɛ a b'a bɛɛ dɔn n'u taara fara ɲɔgɔn kan de an n'u ka kɛlɛ jɔ pour ka taa ɲɔgɔn ɲɛ ka lahala kura de ta i kama u bɛ ka taa ranforosu de ɲini kama u bɛ ko ko fɔ u bɛ ko ko kɛ ala b'a bɛɛ mɛn a b'a bɛɛ dɔn e k'i ka ko da ala kan u tɛ se ka foyi k'i la n'u y'a ɲini ko kɛlɛ ka jɔ e ka jɔ dɔrɔn i k'i ka ko da ala kan u bɛ kuma fɔ u bɛ ko ko kɛ ala b'u ka kuma fɔta bɛɛ mɛn a b'u ka kɛta a b'a bɛɛ dɔn ala bɛ kisi ka b'u tɔɔrɔ ma وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ ala ko cide man ni kafiru la nu ya la nyini ko bi jamfade fa inna hasbaka allah ala yuwasa kana siru ka jamfanya de ni kafiru har nu ya la nyini kelen joli kononra ko bu jamfade ka kele tay kama kanu jamfan fa kana kele tay kama kan jamfa kani kele ala bi wasa fa inna hasbaka allah yuwasa bagay ala de kursi bagay ala de هو الذي أيدك بنصره على ده مساي نا يسمبنتيا نا كدمه وبالمؤمنين على يسمبنتيا المؤمنون فنا سببوه
ay mu'minu munun de makashe ba munun de nugu de kelela ala ye de yi sembentia na ka de me ayi sembentia fana ni mu'minu fana sababu ye وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم وألف بين قلوبهم على دي مسينا يمؤمنون بسكون فرنجونك ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ala ko cidema nafulo be dugu koloka nema be dugu koloka ni etunya be nafakati pour mu'minin nunu madinan kawle awsani khadiraji pour kadusukun kaddo nyogonna o kadusukun ka nyogon kanu ma allafta bayna qulubihim etun tesu kadusukun fara nyogon kan ali aws ani khadiraji madina kabila fulade ni kabila fulade siglen tumbe madina juguya bileni keleni wa koniya de tumbunu nyogonje kele do de tumbunu nyogonje kele depuis gale o kele bunu nyogonje kana fo cidentile kele nu ye nyogon mina ka nyogon kele ka nyogon faga ka kele cew ba ube nyogon bila mais ni ala ya ke fana denke wolola fana de kele cew sorola yamfe kele be wuli tuguni ube nyogon faga tuguni fo ube nyogon ba nin kele suguni nin juguya sugude tumbe madina silamiya nana kaninde soroye silamiya min nana limaniya min nana tawhidi min nana wode ya boy tumami ukera tawhidi tuguye ukera mu'minu ye juguya ni koniya min tumbunu nyogon cha tara ka boy pew ala fule ko de foya ako wa allafa baina qulubihim ala de yuddu sukun fara nyogon ka ni etunye dugu kolo nema be dugu kolo ka ni etunya ben nafakati puru madinan kaw dusukun ka fara nyogon ka nyogon kanu etun tese ko dusukun fara nyogon ka bada tanki jugu ya min tumbuni nyogon ce balma yelle aywa kabako ya donc ni nya yiranna hadama de ja fari kolo fara nyogon ka te fara nyogon ka e an ka fere ke an ka mugo be dusukun fara nyogon ka tawhidi wada to shew sal fawjaru fajani ko mugo be mun fo ko an ka se ka fara nyogon ka an ka tawhidi foli bila aqida ko in ka bila an ka se ka fara nyogon ka ako jamati se ka fara nyogon ka abada ni aqida sahalente abadan ako aqida sahalente yuro jamati se ka fara nyogon ka abada ni aqida sahalente ako aqida sahale tawhidi ni limaniya wode madinan ka fara nyogon ka wode mu'minu fara nyogon ka wodi bilali nunu na abubakar siddiq nunu umar ibn khattab sulaimani farasi nunu shuhaib nunu wodi nunu be fara nyogon kan limani ni tawhid da yu fara nyogon kan ni aqida sahalente yuro fara nyogon kan tesiga ke abada ni tawhid ta yuro fara nyogon kan nyuman tesiga ke abada fari kono fara nyogon ka dusukun be nyogon danga dugu sukun be nyogon juguya fara nyogon ka toyo ala yire yode wede تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ala yoro faran nyogon kan laggo shidew ako ejjatena ni nano ma jamato ne nyogon ka ejjatela o faralendo nyogon ka suru dusukun faralendo o fara nyogon ka sugu te sika foidila awa diya silama ko fara nyogon ka sugu deke fara jilama min be diya kono sisa miliyari Cheikh Salih Fawjan ko miliyari dero miliyari o de silama fule diya kono min mumba ke kake silamaw sera ka hakke juman soro yereye miliyaru de fule dugu kolo kasisa ni badiri do laje mo keme sabani tani saba me tanto faralen tumbe nyugon ka akida sahalena o sera mo bakelela sebo ka jama kiden tilela sebo tilela silami hakke min tumbe jinya kono atun ka dogo jinya ka kafiru chela kosobe sebo tun ka dogo jiya ka kafiru jama cela kosobe me unu ka dogo ya tanko farla nyogon ka tawhidina akida sahlen ye jiya be mura sebo sera jiya kafiri bela ka be mara
unu ka jama fitini tanke farala ñogon ka aqida sahalen ka mais milliards de fule dugukolo ka sisa foyi te se ka ñanabo foyi anw de silamaw de siralen do silamaw de jorolen do silamaw de maralen do haru an ka muso tantaye an denw tantaye an ka duw tantaye sisa a bɛɛ bɛ kafiru de ka mara kɔnɔ an ka du u bɛ mara ni kafiru de ka hakilina de an ka musow bɛ mara ni kafiru ka hakilina de an ka denmuso bɛ mara ka furu ni kafiru de ka hakilina de an yɛrɛ ka hakilina si ta an yɛrɛ ka kow la kan kɛ komi lemburu dɔrɔn k'a da sɔgɔ dɔrɔn ka ji susu ka bɔ a la k'a fara fili silamaw filɛ diɲɛ kɔnɔ kafiru bolo o cogo de la miliyari mun y'a kɛ aqida sahalen tɛ aqida sahalen tɛ tawhidi sahalen tɛ limaniya sahalen tɛ donc ne ka yira na aya kɔnɔ ko nafolo o tɛ se ka dusukun fara ɲɔgɔn kan dɛ kabilaw filɛ ka min dabɔ situ ka créer kabila ka ɲɔgɔn dɔn a ka kɛsiw sigi o tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan dɛ min bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o ye limaniya ni tawhidi de limaniya ni tawhidi n'a farala ɲɔgɔn kan ni nin wariw ninnu de n'a farala ɲɔgɔn kan ni nin diɲɛ nɛɛma ninnu de don dɔ la dɔ ni dɔ bɛ bɔ hakilina na a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na jɛnw tɛ jɛ minnu bɛ laban koyi jɛ min bɛ laban o ye ni tawhidi ye mɔgɔ minnu fara ɲɔgɔn kan de jɛ min bɛ laban o ye ni aqida sahale mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan aqida sahale na o jɛ in de bɛ laban o de jɛ ɲɛ dɛ aqida sahalen ka sɔrɔ a kɔnɔ ala fule k'o de fɔ yan ala ma fɔ wa allafa bayna abudanihim wa allafa bayna jama'atihim y'u ka jama fara ɲɔgɔn kan y'u ka farikolo fara ɲɔgɔn kan ala m'o fɔ a ko y'u dusukun de fara ɲɔgɔn kan e ma ye hari salli la ciden ko a y'a ka safaw tile a kana fɔnko ɲɔgɔnya n'aw dusukun bɛ fɔnko ɲɔgɔnya parce que hadamaden dusukun ka ɲɔgɔn bila o de ye ɲɔgɔn bila ye koyi ni hadamadenw dusukun ye ɲɔgɔn bila suma digu n'a ye o ka jugu ni farikolo ka ɲɔgɔn bila ni dusukun fana farala ɲɔgɔn kan o de ye fara ɲɔgɔn kan ye mais ni farikolo farala ɲɔgɔn kan dusukun bɛ ɲɔgɔn juguya u bɛ ɲɔgɔn dabali u bɛ ɲɔgɔn besin kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn hasida u bɛ ɲɔgɔn danga aw farala ɲɔgɔn kan an ma fara ɲɔgɔn kan donc an ka jija an ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka dusukun de fara ɲɔgɔn kan tawhidi kan an ka dusukun fara ɲɔgɔn kan limaniya kan an ka dusukun de fara ɲɔgɔn kan aqida sahalen kan o de fara ɲɔgɔn kan nafama ye walakin Allah allafa bainahum mais ala de dusukun fara ɲɔgɔn kan innahu ala ajizun ala shay masade hakimu kiri masade ala anana bukhari muslimu kono side sallallahu alaihi wasallam tumame aye kutuba kala kanima hunene ka kanima ka kibariyala huneyni kele do de do a kɛra nafolo caman de sɔrɔla mais o kele fatu makka kɔfɛ de o kele kɛra mɔgɔ ba fila ciden ni mɔgɔ ba tan de bɔra madina ka taa fatu makka da yɛlɛlen ba fila tobira ka far'u kan ba tan ni fila u tɛra huneyni kele kɛ nafolo caman de sɔrɔla mɔgɔ minnu donto kura dɔ diina kɔnɔ ciden ye ɲaame bi duuru ta k'a di mɔgɔ kelenw dɔ ma ciden ye ɲaame kɛmɛ ta k'a di mɔgɔ kelenw dɔ ma pour silamɛya ka mafantiya ka sabata dusukun kɔnɔ o kɛlen madinankaw dɔ kumana ko i y'a ye anw de ye kɛlɛ kɛ a ka mɔgɔw tɛ se kɛlɛ la anw de y'a bisimila an de ye kɛlɛ kɛ tuma min nafolo sɔrɔla a ye nafolo a ka mɔgɔw sugantan kan ka nafolo d'u ma kan tɔ nin kele ciden ko madinankaw ma a ko makkaw bɛ aw madinankaw la madinanka dama de mɔgɔ wɛrɛ kana don aw la ma ko baw la a ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la madinankaw farala ɲɔgɔn kan ciden taara a ko madinanka dama de bɛ yen mɔgɔ wɛrɛ t'aw la wa u ko mɔgɔ wɛrɛ si t'an na fo mɔgɔ kɛlɛ o y'an ka balimamuso dɔ de denkɛ ciden ko ibnu uqtul qawmi minhum a ko tɛ baasiya mɔgɔ aw balimamuso denkɛ o y'a dɔ de awa ciden ko ya masar al-ansar a ko madinankaw jama alam ajidukum dullala fahadakum Allah bi yala ne ma u sɔrɔ filibantu de ya wa ala y'aw kanda ni sababu ye
wa alata faqnakumullahu bi ni ya soro fantawnde ala ya ke shetugo ni sababu ye kele wulile kanima munun sorola wa kuntum mutafarrighina afara farallende tumbe fa allafakumullahu bi ala ya fara nyogon kan ni sababu ye kullama qala shay'a ni ciideñe kuma fo qaalo allahu wa rasuluhu amannu madinan kawɓe ciiden jaabi alana ka ciide wulude kanka mo kunata na ye kuma fo ba fo alana ka ciide wulude kanka mo kunata hadi sayre wayra ciiden ko madinan ko aka wuñanade suna fana tumbe se ka foñe awnde ma i bisimila tuma mi ka mogo yi geya ñi fiŋo fiŋ fa fana tumbe se kin jaabi kuma dola mais awu ñanade mais madinan kaw yala awu tafe wa ni makkan kaw ni nafolo tara makka awu ni ciiden kana madina ko radayna ko ciide o kadañi an sonna ni makkan kaw ni nafolo tara makka awu te so ani ciiden kata madina wa awa madinan kaw awu de yen kaddolo ki fitine al ansaru isari والمهاجر الديسار أو مدينة كود ينكدر كي فتنة ما كون ينكدر كي باري بل مو ندر كي فلا بلا نيمبي كرو نيمبي إفر كرولا در كي با كرو أني در كي با مين نفر جمان نفر كرو كسو فتنة مانا يا يرا مدينة كولا نني أو دي كسروها كتمي مكان كوكا aw de ka droki fitine makkan ko ka droki bade ko abanna ka kabila ma abanna ka ni ka kabila ko amma ko te tawhid la amma ko ti ni ka sunna la amma ko ti ni ka cinyada an ni ka cinya kata fona ben noro wulu la tugode ni mugo munun ko na an ni ka tawhid bismillah an ni ka sunna bismillah an ni ka cinya bismillah be tawlu de no fege ci de nyode fo madinan kaw ye akwaw de en kaddoro ki fitine makkan kaw en kaddoro ki bare madinan kaw addo kasirade kanya jusuru wali haja ninde koso qala ta'ala ko walakin allah allafa bainahum ala de yufara nyugonka innahu ajiju hakim ala ikenye masade ala ikiri masade anana ayawre lala ko ayawre kono يا أيها الذين اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين لكم آياته لعلكم تهتدون أيوري لكم مؤمنون aye miri akatashi iju kuntum aada tumami au tunye nyugon jugude ali ausini khajraji au tunye nyugon jugude fa allafa baina qulubikum ala yaudu sukun fara nyugonka fasbahtum bi ni'amatihi aw labani alaka nemanye limaniya tauhidi ikhwana kake balimawye tauhidi ko so limunan ko sa kera balima kelewunye wa kuntum ala safa hufrati minan nar aw tumbe ñogon fagan mina a tumbe ñogon juguya mina a tumbe jahannaba dinga dadela ñogon juguya min tumbani ñogon ce a tumbe jahannaba dinga dadela fankajakum minha ala nana kaw kisi ka boma kadhalika nin cogo kelena yubayyinu lahu lakum ayatihi ala baka ayaw bangawuye nin cogo de la la'allakum tahtaduna wonake sababu anakanda يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي ألق النبي ما حسبك الله على يوسى يسمى بألما يكاكود ألما على يوسى ومن اتبعك من المؤمنين مؤمن فنا تغريكو على يوفنا وسى نمبكلا ننتقود لده kana fo ala yi wasa muminu yi wasa ayi jonka wasa baka ya alade ala yi wasa muminu munun tugura yi ko fana ala yi wasa ayi wasa ka muminu wasa
e deme bagay ala de muminu deme bagay ala de e wasa bagay ala de muminu wasa bagay ala de يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون يا أيها النبي على كل نبي ما حرض المؤمنين على القتال مؤمنون لا سوء كتكلمة مؤمنون لا سوء كتجهدما ودياتو تشيدي صلى الله عليه وسلم بدر دو تشيدين قوموا إلى جنة أرضها السماوات والأرض أقوى يولي كتا أرجنة ما أرجنة من بنياء سانكبا ولون فلا دوما كلون فلا نويو كلا نيوغنا أيولي كتا أرجنة ما كمؤمنون لا سوء كتكلمة tuma me cide nyen ninfo ceedo be ko umeyru ibnu hummami ako cide jannatu arduha samawati wal ard ako arjanna bonye sanka wolon fulan duguma ko lolon fulade ciden ko oho ceen ko bagi akoro de ni kabakura fonna asigei ciden ko munna bagi munyi bila o foli la ni yorola ako nya jigi nka kenni arjanna dunke de awa ciden ko yar janna dunke fa taqaddama rajulu fa kasara jafna sayfihi cey atemina kado kelela akabba muru furo ko min tumba akabba muru aya kari kabwala wa kharaja tamarati fajala yakulu minhunna ayat tamaru kusu dobo akatamaro la sogo yorola ko abe uluddu kado kelela ثم ألغى بغيتهن من يده تمر نونو أيكش دمدو دو آياتو فيلي وقال كو لين أنا أحييت حتى آكلهن إنها لحياة طويلة أكون نيكو ندن تمرون بدوكا بعد إن كان ينما يبجنيه ثم تقدم وكوفي أدونا كليلا فقاتل حتى قتل رضي الله عنه أيك كليك فويا فقط sebo ta fulene ulu jiya tumbu tege farade la gara de buddu sukun kono nu ya ye yoromi jiya nu fulen tege farala ni na gara min bindu sukuna utese ga fara nyogon ka tege farata uga fili jiya tolembe to ka du sukun kono me chaman ta kera akisu de sisa akisu jiya ko de be mugo duskun kono sisa lagara ko ni dina ko be tege farade la awusura dura ya fi ko dina maseni ko sila masugu betami sila masugu tetayro awani fule hari katamaru du ko ba nkado kelena ako ba le kanyana maya janyade ayu fili kado kelela uya faga Abdullah Humaydi Saudiya ka mufti do de tundo ka koro abe kisa do foko sebaw udella ka kele do ke ka furuse un kele furuse a wakati jamana do fa kafiru de do fangatumbe ulude la furusi ani urumi uba fo faras ani urumi fangatumbe ulude la katemejiya kafiri beka me sebaw kera de ubuge nu ye dugumi minula nu tara yoro wore beta ku ge ko fana minula ubake ku ka jamana mina dro furuse un kam masaka wakati ayel letri sebe kadi doma ko akata di sini masake ma wakati abel letri kono ko sini masake ka le demede ko aleni jama kulu fitini de be nyona ko bake ka le ka jamana be minala doni kata ko sini masake ka deme tumami sini masake letri kala akaba kura minni letri nana ko ma ko beila nkele ni kele ankal lankolonya akele ni le wa letri na baga kele lankolonya akon ni nyemi sebe furushen ne budo samba iriga udero ni marabu bolo kele mina kele ubeshala kele chebu bolo
jamakulu fitini na soro ba ke kale ka jamana mina kata le mo famure nin jamakulu fitini ibe se ka do fonye uka mankutu lawa cile ko ko ako jamakulu fitini kan mankutu yiduma ako jamakulu fitun kan mankutu folo uka nyema nuka komo te bonyo kona unyema anu komo ute bonyo kona o damina deputy cide nyere ni nana sigile na sebo uchela ni tado ni ma ko Muhammad ibn Abdullah ya jonyo ube rasul ya jonyo tado uchela Umaru kakkale felo chogo kelene la Abubakar ka sebo kan nyema ni komo ga bede kala atu itu bonyo kona ako jamakulu do kan nyema nuka komo te bonyo kona ele ako fulana saya de kaduye kateme jianya na mayaka saya kaduye katige nyana mayaka ako ni nyefula ako sabana umma kote jiala umma kote mo kan na fulola de nuna na ube silame min nyini fe be min nyini fe ni sonna ube temeni ka duguni kan na fulola ninni masode sa iyi kele nu seri ma ube kan na fulota sino mo kan na fulola de ako nani na sallu wakati dobu bolo bato chogo dobu bolo ni bato chogo inana ubebe ke safo de kake ara mo kelembe temunye sini masake kwa ma ko tai ka fo furuse masake ko abese ka chogo ya minke nanu nunu bebe ako kede ko ni jamakulu mankutu ni hari nu yu nyesi kuluma ubesala mo tese nunu na de ta o foye abe fere minke nanu bebe ko de ke mo tese nunu na de sebo tumbo la halade la mais ni islam la jesi sa jiya kadi islam irede kateme kafiruka islam de be sira sanyaye kateme kafirika ande be sira sanyaye kateme kafirika bar har la gosili nin de men tige islam la duraba ka dina bila kalo be de men mindima ube kalo be na fulo mindima ube wakati nu tege be kuruka mindima tinya jala ninya fo obetige o kera sababu ire islamu ye tinya bila o janko baburu demen tigeli bagabagali ulu kera sababu na kulo be ewa misu faga kasogo sara minduma misiru kono o donna mo no tinya fo de che baburu de do se ka do ewa yango kunna misi sara o ye mo min talo kibe ka dinaka ki talo ka bo dina tinya demeleka bamuru de be se ka yangay kunna islamu ko islamia aka fara nyogon kata aka ka jama fu to nyogon ka nyaman to nyogon ka komi ci de nyere ya ko chogomi ako jinya laba islamu kacca ya ka kacca ma be komi ji kankare ji nyama nyaman cha yari donc mbalmo tawhidi de kasurambolo limaniya de kasurambolo akida sahlen de kasurambolo la gar kanu kake andu sukun kono jinya ko kake tege farawudela mi an kera jinya be dusukun kono le lagara be tege farawula dina mashama dina mashen masa la hawla wala quwwata illa billah shebo tafule tamaro kise hakke duniya korotora wala ayu fili kado jahadu kono ya faga tidan ko be arjanna subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما لو تلتنوك كويمالونك بركلا لمن كان بياني دين السنمان إسلامي دين أكباني واللنغن مياني وصوفلنا تلفلا بكاكا ni mo mi be chiya nyina na diala Allah ta'ala e chiya langana miyani no agbani lo ga shaytana alebi jija tuma be katina nyagami mogoma ani ka mo la filisila telenima wasawiya ko sabeto mo dola ko be fenfo ala ka dina kono minde sababai shaytana be do la fili ulu rabalo ko